Ne bala la mebrao break news be jamana kono aya meka fo sa ko Issa Sidibé et Isaac Sidibé, l'ancien président de l'Assemblée nationale. Isaac Sidibé allait Assemblée nationale président Korodi. Mamadou Diarra Souba, ancien questeur de l'AN, Namafomako AN. Yefom, donc numéro fla, Bavier Touré, Kaklara Bavier Touré, Fela Farouka. Bavier Touré, ancien président de FEMA Food, ni allait couiller FEMA Food président, allait tout comme Bavier Touré, seront écoutés par un juge d'instruction le vendredi pour atteindre au bien public, donc Ambourakan Nesro. Donc, ko jumado ni ala sonama ni ma damado noé Isaac Sidibé allait couiller Mali Assemblée, l'ancien président de l'Assemblée nationale du Mali Assemblée nationale président Koro n'allait Isaac Touré allait mettre à nyafo baglo shimanka ko amara jamana nafrola Mamadou Diarra Souba allait faire bêtir nyafo ko parce que quand Mali naflo a attaqué du n'allait ancien gesteur de l'année, allez faire petit renifort. En même temps, Bavier Touré, ancien président de FEMA Food, l'allez FEMA Food président Koroy, allez faire petit renifort, seront écoutés par un juge d'instruction le vendredi pour atteindre au bien public du Mali. Dans les balades de Barao, ni le bagage de Manakono, ni à foyer dans chaud temenena. Mo anga jamana jobalia ni ayere bola atoba de nya fongoni jelube sore la chewre uka koko solie zo parce que jamana zo akachani jamana sweli bali anga jamana kono c'est de la honte de dire mais mami me sweli ke mali kono o ka changa teme mami te sweli ke mali kono nega kumatere ne bala me bagaw am bolma ke do be ay analyse do ke sanu ko kan parce que me fait mali bega bo kalama me feka kala akala me akadonga fo ko anga jamana kono barako tayatanga jamana kono, je vous jure le Mali ne manque pas de crédit de travail. Barako tayatanga jamana kono manque de volonté de banga jamana kono. Le Mali ne manque pas que Malien Dionga aventure Gabla. Je vous jure solution be banga jamana kono mina mbon make maka kala kala me akagolo moneda mais ça o massa ala kalila. Mon frère, faut il m'a parlé à la salle, mon kilo d'où déclaré. Ou ta intention d'exportation, ta kilo d'où, non, bon kilo bidou, bon kilo kemé. Donc, président Katabali Gauchi, à Katabali Gauchi, au Kadabla, non Dabla, c'est un opérateur économique, mon salut. Ou bien faire que pour qu'on a bonne idée. Je ne cherchais rien particulièrement avec le président, rien. Rien. Tes nominations comptées, ou comptées, reconnaissance quoi. Mais je veux lui donner la solution pour qu'il rentre définitivement dans l'histoire. C'est un danger. Hein? Corruption est tien, mauvaise gouvernance est tien, crise est tien, mais c'est avec des régimes précédents de Magosa. C'est un jour de Mali. Et la solution est toute trouvée. Mali Sanoko des solutions. Société minérale, pression, cadre, les Maliens. Ou ka étranger ou black Malion ta jamana chitege de kono ko posu ka ke ko emploi ka kika jamana kono kika musalaka ke o ka di étranger ma étranger de be kana ko senga frake on ka Ghanéen ou Zimbabwe ou Philippien nationalité do be Mali kono cadre do minna ali Mali to Malion to jamana yoro do a fo président ni akap tabali Gauchi ou comme étranger fait minu kono ku per remplacer Malion na n'o kɛra caman ba bɛ o min dépenser la Mali ka tɔnɔ bɛ bonya kelen Malien minnu bɛ place sɔrɔ o bɛ kɛ nafa ye Mali ma fila Malien minnu bɛ place sɔrɔ olu fana bɛna opportunité di Malien wɛrɛw ma ka baara kɛ dans le marché dans la sous-traitance saba Malienw ka degun caman mana bɔ a la mɔgɔw ɲɛsinnen bɔ gouvernement ma parce que opportunité o de bɛ kɛ naani bɛ da ye donc société minière ka Malienw ta baara la sans ça o bɛ se
tubabu ni étranger aussi zimbabwéen sud-africain ghanéen philippin o mɔgɔ minnu bɛ baara la u ka remplacer ni maliyɛnw sans délai ni président y'o kɛ ni maliyɛnw sans délai ni président y'o kɛ. donc ni ye Mali hɛrɛ de baro ye tan ka yirala k'a fɔ ɲɛna ko jamana in kɔnɔ foyi tɛ ni nafolo tɛ bon bɛɛ kɔni b'a dɔn ko Mali kɔnɔ ko Mali ne manque pas de cadre parce que n'an ka jamana yɛrɛ ye fɛn kelen kɛ ni mun ka ɲi diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye Mali dan don min na o ye cadre de le Mali n'a que des bichères i bɛ maliyɛn den de ye n ka cɛ master b'a bolo bac b'a bolo bac plus 2 b'a bolo bac plus 3 b'a bolo bac 4 b'a bolo maîtrise b'a bolo donc n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga. Donc on n'a pas de manque de talent. On n'a pas besoin que mon relabo la kana. Recherche j'ai vu un jeune malien à Sigleme Dougoudou la Toukola Dougoudou là avec une recherche dans le monde entier pour que Alkama be se ka balo to mina Alkama be se ka buya to mina Alkama be se ka trani fait bateka ke Mali kono avec un béné de Ouadougou c'était malien. Donc le Mali ne manque pas de génie. Le Malien n'est que des génies. Aya sibe ke bicheli là. Donc on ne manque pas de talent. Mais Aïtchaka décortication Torame, à trop Sori Ibrahim Traoré, c'est le président du Phare Mali. À mon côté, opportunité là, à mon côté, c'est un citoyen avec un Malien Diembela, quand on a Jo, Ana Jobalia, avec des pas en là. Son corps à Blamano, il faut qu'un Malikoura des Tanas c'est fly, un boulot fly. Beli, Babu Malonga de la Flana. Marché minnu bɛ ka kɛ minnu kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ hali den 5 tante di maliyɛnw ma 90 et plus o bɛ di étrangers de ma minnu bɛ papier san olu de fɛ minnu bɛ nɔnɔmugu san extérieur la u bɛ bigi san extérieur la u bɛ u ka finiw san extérieur la u b'u ka samaraw san extérieur la fourrage minnu bɛ kɛ minnu kɔnɔ o bɛ kɛ extérieur la marché fɛn fɛn bɛ minnu kɔnɔ président ka tabali gosi a marché 600 sans délai à 50% ka di maliyɛnw ma. Et dans 3 mois, 80% des Maliens. En la loi de projet de proposition de loi de l'Assemblée là déjà, loi 80-20. Nous qui avons marché 80% des Maliens, c'est 80% de plus de 1500 milliards de francs CFA. Parce que mine que les gens ont dépensé 7 milliards de francs au minimum. Maliens, on a kumala Hermina, Nianga Jamana Sanuboro Takalaje. Barak Kemao Keme, Barak Dur de Bibi Maliama. Eh maro malikadi c'est malikadi ça tiens ne a fo on yana ngo jamana jobale mul wala o bene teu avolo ko rebe kulere la ofe ne te kulere la ofe de ne te mo terge de ne maliko fari bene la ye famia mali jobale mul wala di do asigorma keme mul wala di mawre de gele me solla jamana inkono na mu kanti ko tadabla ana ma don ye zone do c'est des voleurs. Abezo. A cité bon là, là. Il m'a fait doubler ma dé kono son douro. On m'a dit nous là. Foirou il y a sué. À 90% bezo. Jamana kono sanuboro enfa jamana kono. Bara keme o keme. Bara douro de takadi malien dema. Bara douro. Ni au sagera. Na ya yelema. Avec un milliard akami ma Mali économie na ayere ama okula a fora bomananga la Angleterre français té je continue ma faay mo jamana jobalay mul balay abulo ko kula ngari de francs CFA parce que mine que les gens ont dépensé 7 milliards de francs au minimum ça va de 7 milliards à 15 milliards. Donc, au 80% sans qu'on y a 13 000 au Mali. Au 80% sans qu'on au Bétaga, près de 1500 milliards de francs CFA de là. Nous, au éjecté la en Mali, opérateur économique au marché sur mon frère, mon chité balani, tout le gouvernement fait. Et au Anga Jamana 5 d'années qu'à quantité. Ça, c'est les mines industrielles. Maintenant, l'autre aspect, oui, artisanat, orpaillage. Sanum de bon Mali orpaillage la mon cher, à Cabo Haklima. Vous voyez qu'à 4 tonnes, 6 tonnes, comment l'on 20 tonnes, 33 tonnes, comment la 6 ans. Parce qu'il y a une pression que vous voyez qu'à don, c'est qu'à faut qu'à hacker avec un don. Parce que vous faites une mafia d'ordre et opérateur économique d'ordre, le gouvernement Barakela d'ordre, boulot d'aller beaucoup, la Mali on t'a calama.
u bɛ wari ba minnu sɔrɔ jamana kɔnɔ u b'a labɔ ni sanu de sababu ye u bɛ affaire minnu kɛ u bɛ marché minnu kɛ u b'a wari labɔ ni sanu de sababu ye hali Mali opérateur économique minnu bɛ taa sanni kɛ extérieur la o si ni wari tɛ bɔ wari ba t'u si ka compte kɔnɔ k'u bɛ transfert kɛ o bɛɛ bɛ sanu de ta ka bɔ n'a ye fraude la donc n'i y'a jateminɛ c'est plus de 50 tonnes ça va dans les 50 à 60 tonnes sanu bɛ bɔ Mali damandaw la siga foyi tɛ a la maintenant la Guinée ni Sénégal ni Burkina ninnu fana sanu caman bɛ na Mali la o mana fara a kan ka ca 70 tonnes donc o bɛɛ ni fɛn min nana anw ka jamana kɔnɔ k'a bɔra anw de fɛ ka taga Dubaï o bɛɛ kan ka fara Mali ka sanu bɔta kan donc n'o farala anw kan an bɛ kɛ premier producteur dɔ de ye et on sera parmi les 10 premiers au monde o fana bɛ crédibilité di jamana ka économie ma o bɛ jamana ka balance commerciale a b'o renforcer président ka tabali gosi aéroport ka fermé sanu bɛ ka suɲɛ ka bɔ aéroport la mon frère foyi ma falen a la sanu mɔgɔw bɛ kilo 5 déclaré u bɛ taa intention d'exportation ta kilo 5 mais u bɛ bɔ ni kilo 50 u bɛ bɔ ni kilo 100 ye donc président ka tabali gosi a ka tabali gosi o ka dabila n'o dabila sisan opérateur économique mɔgɔ sanu ye u bɛ fɛɛrɛ tigɛ pour k'u ka bɔ n'a ye jɛya kan hali n'a y'a sɔrɔ taxe min bɛ yen ni taxe bɛ bin n'u bɔra n'a ye jɛya kan a bɛ déclarer a bɛ fara Mali ka sanu produit ta kan kelen filanan caman ka bloqué Mali kɔnɔ o ka raffiner Mali la au lieu que maliyɛnw ka sanu boutique ta ka na n'a ye Dubaï yan ka raffiner ka feere sanu ka raffiner Mali la mɔgɔw ka bɔ Dubaï ni diɲɛ fan bɛɛ Jeddah Turquie Istanbul fan bɛɛ mɔgɔw ka bɔ ka na sanu san Mali la o mɔgɔ minnu bɛ na n'olu la olu bɛ Mali transport développé u bɛ Mali hôtel développé jamana bɛ moyen sɔrɔ ka infrastructure routière développé Dubaï sigilen bɛ mun kan sigilen bɛ tourisme de kan en grande partie c'est parce que jama fanba bɛ na sanni kɛ ni jamana mɔgɔw bɛ nin sanni kɛ i ka dugu kɔnɔ a mɔgɔw ni yiriwa de bɛ na parce que mɔgɔw ni besoin minnu bɛ na o ni moyen bɛ na pour que k'o besoin satisfait n'o kɛra a fɔ fila o bɛ an ka hôtellerie développé a b'an ka infrastructure routière développé a b'an ka transport développé a bɛ cadre de vie changer o fana tɛmɛnen kɔfɛ sanu mana raffiner Mali la sanu caman bɛ sɔrɔ ka di an ka buziciw ma an ka buziciw ka problème ba ye min ye diɲɛ kɔnɔ u lakodɔnnen don. donc ne bala lamɛnbagaw a yɛrɛ y'a mɛn dɛ donc halisa sanu bɛ suɲɛ ka bɔ an ka aéroport fɛ hali bi an ka aéroport tɔgɔ ko Zondugu ne ka kuma tɛ dɛ n y'a kala a y'a lamɛn ne bɛ ka n ka analyse de kɛ ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko jamana jɔbaliya ye molobaliya ye ne yɛrɛ bɛna t-shirt dɔ bɔ k'a fɔ jamana jɔbaliya ye molobaliya ye jamana jɔbaliya ye molobaliya de ye faamuya parce que il est temps que an ka sabali ka baga tubabuw ma tuma dɔw la quoi tubabuw malo ka ɲɔgɔn dɛ olu b'o yɛrɛ kɛ u bɛɛ kungo y'i bɔ an kungo de y'an kungo de y'an bolo le pays est bourré de voleurs ye faamu hali bi denmisɛnninw bɛ ka bɔ ni sanu ye Mali aéroport fɛ Mali aéroport hali bi batɛmɛsira de don ye faamuya n'i ye Mali suɲɛli k'a dabila Mali yurukuyuruku n'i y'a dabila an bɛɛ bɛ segin ka taa an ka so ye faamu nul n'a besoin d'être un super humain ne bɛ to k'o de fɔ aw ɲɛna n ko y a pas un super humain y a que des hommes sensés un peu ala bɛ garizigɛnin de bonya ni ɲɔgɔn ta ye dɔrɔn mais y a pas un super humain un travail équivalent à un travail équivalent quelqu'un ne doit pas être super humain américain kulo bɛ ne la i bɛ Amérique k'i bɛɛ labɔ mɔgɔw sara wari ni ɲɔgɔn cɛ dɔɔni de bɛ bɛɛ ta ni ɲɔgɔn cɛ parce que mun de la parce que le pays est juste et équitable quand ça vient de ça aw de ko f'a ka mɔgɔw kɛ subagaw ye ko f'a ka mɔgɔw kɛ jinɛ nafolotigiw ye f'a ka mɔgɔw kɛ daga wolonwulatigiw ye mɔgɔ si t'o ye n'i ye mɔgɔ y'a la a bɛɛ zo ne y'a fɔ a bɛɛ zo je mets quiconque au défi a bɛ ne la o a bɛɛ zo c'est des voleurs c'est des voleurs maa si tɛ taa bo kɛ ɲɛgɛn na ka wari ka bɔ a kɔnɔ c'est des voleurs an mago bɛ Assimi Goïta la a ka fu siri nin ko la a bɔ Nathander Sali a y'a mɛn ne y'a mɛn a kɛra u bɛɛ ɲɛna donc ka Mali baarako k'a nɔgɔya 80% nin ye Mali misikara jarati dɔrɔn de ye on parle que de l'or et de l'or au péage on ne parle pas des autres ressources minières on ne parle pas de notre économie et agriculture on parle rien on ne parle pas de notre intellectuelle propriété on parle tout simplement de l'or Mali sanu dɔrɔn a bɛ Mali baara ban 80%. Hey, how much? 257. Keep the change, my friend. Donc, non. Donc, si ça a un beau là. Non. Parce que ce cours ne nous fait choquer. Il y a mais mina break news au dauma.
et Dieu dans toi là avec une partager beka soro mais mina ayira la ka fo mo irisila e datuna wala twa ko tukuni na tie irisila bora ka ta marfa yoro marfa glaro irisila tra ka bombarder un coup sec tic tac. Bonsoir Fanny. Bonsoir David, bonsoir à tous. Que s'est-il passé? D'abord, quelle est cette usine? Bien, c'est l'usine EMCO, l'une des fabriques d'armement de Bulgarie, et plus précisément un entrepôt donc, situé ici à Irisila muneke Irisila flene ka ta Bulgarie na tie et missile be gla usine mina oni bomu ni et minan content ni gerke minan Bulgarie be ko glaro mina na tie Irisila flek ka tori ataro chi avant que Suisse ga odoré Otana, Suisse be do Otana sili na ala sonama au moment donc on va ko célébrer Irisila flene ka ta Bulgarie usine badonichi usine ba a président Amérique président be ka kasi ko marfa kisi tabulu Bulgarie be ka marfa kisi gla Poutine tera ka tochi Poutine tasma kisi blende avant que famille Otana la main. Nous sommes à 320 km de la frontière sud de l'Ukraine et à environ 600 km du front. Que produit EMCO? Des bombes, des roquettes, des grenades, des mortiers, des munitions pour chars ou encore des systèmes d'artillerie avec leurs obus. Des obus adaptés aux armes soviétiques et à certaines armes occidentales que les Ukrainiens utilisent. Voilà pourquoi on en parle peu, mais grâce notamment à EMCO, la Bulgarie est l'un des pays qui livre le plus d'armes à Kiev, 2,6 milliards d'euros depuis le début de l'invasion il y a 1 an et demi. Dans les premiers jours de la guerre, la Bulgarie aurait même fourni jusqu'à 1/3 des munitions nécessaires à Kiev. Autrement dit, oui David, ce sont des usines et des sites stratégiques pour Kiev dans cette guerre. Et donc, que s'est-il passé? Eh bien, il est minuit 40 ce soir-là. Soudain, regardez dans la nuit noire, cette très intense lueur au loin, c'est une immense explosion. Elle dure de longues minutes, sans doute parce qu'il y a en fait plusieurs répliques provoquées par les munitions. Dans les villes voisines de l'entrepôt concerné, le ciel devient même rouge à cause de l'incendie qui est provoqué. Et au petit matin, les témoins et les employés indiquent que tout ou quasiment tout a été détruit. Pourquoi la thèse de l'accident est-elle a priori écartée? Eh bien, ce sont les responsables de l'usine qui parlent de sabotage. D'après eux, aucune des munitions stockées dans l'entrepôt ne pouvait s'enflammer spontanément. La piste qui est privilégiée, ce n'est donc pas celle d'un bombardement, il aurait laissé des traces, c'est bien celle d'un incendie volontaire. Pourquoi? Par qui? Eh bien, les regards se tournent naturellement vers Moscou, ceux des observateurs, de la presse, des responsables de l'usine et même du gouvernement bulgare, en particulier le ministre de l'économie qui en parle explicitement. Et de fait, l'hypothèse est plus que crédible. D'abord parce que l'incendie survient quelques jours après que le gouvernement bulgare a annoncé sa volonté de rejoindre le projet de l'Agence européenne de défense, projet qui prévoit une commande d'1 million de munitions et d'obus à l'Ukraine. Ensuite, parce que ce n'est pas la première fois que ce... Comme Bulgarie, comme européen, projet là, projet comme un ato, comment nous pouvons faire Bulgarie après bon acclimat. Poutine fleur, Katara ou bien un projet qui est usine mieux, Poutine fleur Katara usine Katara bombardé. Ah ouais, ah bombardé Katara tout le temps, Katasma ou les Kablala, pa. Aïe, allez te montrer que nous avons la digue, nous avons la salle, ame wajulu la, angoko, mashallah. Eh gâte, balaba ombolo de neta onegene, eh jamana mi kono, eh nera do ke no asimi goita son excellence. Koka zomne asimi go koni mo na le tele ko mo kana fefo. Eh, autre ma travail am tam komi. Eh koka zomne ko nous sommes tous des Maliens. Eh on peut bien. Eh mo Malien to bu ku fe mo be ka sa désert ça fait. Mo be ka sa Libye, mo be ka sa Algérie, mo be ka sa Fambe, jamana ben nyama. Koka jamana nyamau. Ulu le jamana zoni. Jamana dengo ne be ka kuma ne date bola. Halala dion munu bawo ye gado fawi munu bawo ye tia suku kia fo sa suma munu bawo ko be sa tia sigila ulu dion ne be ka fo ko be jamana jo ako kan jamana dira dengolo ma o ya chie jamana dengolo me kuma la ako kan ta dondon ameta ka dondon ama yere fa o mama sikena du mama nga here so donc irisla ko kan ala je ulu ba ke to mina kulute ma to ka do ni bosa boroka Bulgarie ko kabi fere kabe do Union européen ga manna ko la o be ta baraka ni izini mi
y'a kuma fɔ dɔrɔn du se jɛ irisa yɔrɔ a ye tasuma don a la. Là, à l'aide des infos pertinentes, Dante fait son analyse. L'entrepôt est incendié, c'était déjà arrivé il y a un an, le 31 juillet dernier. À l'époque, le procureur bulgare à qui avait été confiée l'enquête soupçonnait déjà la Russie. Mais celui qui pointe le plus directement le doigt vers Moscou, c'est le propriétaire de l'usine Emilian Gebrev, 68 ans, l'un des plus célèbres fabricants et négociants d'armes de Bulgarie. Lui rappelle que d'autres usines de sa société ont déjà été attaquées ces 10 dernières années, alors que son entreprise livrait déjà des armes à l'Ukraine pour la guerre dans le Donbass déclenchée en 2014. Plus troublant encore, Emilian Gebrev a lui-même... Ko Putin da ka izinci ko amada umare ko la ka izin to mun be je fa ro fe kai ai no bla bela ai mo boka figaro na betike ni fait l'objet d'une tentative d'empoisonnement au Novichok. Le Novichok, vous le savez, c'est le poison que les services secrets russes utilisent pour éliminer, entre guillemets, les ennemis de Moscou. Le procureur bulgare avait d'ailleurs accusé des agents du renseignement militaire russe, ceux-là même qui avaient été désignés coupables de l'empoisonnement de Sergei Skripal, l'ancien agent double russe réfugié au Royaume-Uni. Merci Fanny, je peux vous dire un mot? Vous pouvez. Aujourd'hui, c'est... Donc, Poutine me mouke fallait ça roule. Donc, comme il y a un fois et tout, où est-ce qu'il a provoqué, où il y a ça. A te koulangala bi, a te koulangala sini. Il y a un fois, il y a un brisika workura dans le sanouni, où il a été tripoté. Alors qu'il n'y a pas le Mali doit être parmi les 10 premiers mondiaux, je ne parle pas de l'Africain, les 10 premiers mondiaux à Nord. En tant que Koumina, France noté. En tant que Koumina, Europe noté. En tant que Koumina, Malien noté. En tant que Koumina, Jamana Nyamoro de Nodo, on est Mamoun Yu Sike Suelila. Donc, en Mogobe Assimi Guitala, à Kani Kouan Nounou la mer, à Kala Walia. Mali Sanou Drome Malika Sekamba, Peu, un coup. Sanou Drome. On a valeur sociale, on a valeur agriculture, on a valeur culturelle, on a valeur topé, on a valeur ressources humaines. Alors, ma côté follow. Donc, il est temps que on a beaucoup de soukafola. On a beaucoup de negena. Bamako nogolendo, Bamako bina deta do nyime, nyama unteche, muna jiu teka wuyo, baratei, anga baradi demsonuma, amena baradi demsonuma todme, muna tenyana bo, Francis nana, Francis tara, Francis metaka do nyime, ni bema na kan. Jamana zone kremeka jamana fa, moi je les appelle les 1%. Mali premier à 1% ni wa beba kalama et tous sont au courant. Mbora sanga analyse kala obe ala me a bon attendre sali. Ni ko membulo ka doma nek na tayrona. Inshallah, ala ka jamana ko dusu dama, ala ka jamana ta fanga di Assimi Goïta ala ka to akato nga fo kanya bala wa amba ko biama ko sini na akala woleya. Parce que na mala woleya vraiment et chorba mu faka kumala. Ko munga jugun ko ala te yafa mo flarima. Mo mi be mo tonyo ka fanta tonyo tola e asebi ki banga nyana bo ko ala ke yafa mo flama. Amunu be ka supporter bi. Amado mo Mali kono, amado be ka ke Mali kono. Na amanda do ala, na ma keleke ala te yafa yere fenema. Ala ka yafa ma parce que ala ba do kira ba do ko date nyembora fi fe kalama ma fo nyana. Na fo Mali benyana. Ni mo nga suel ko kalama. A chima mba jouer djeba me inshallah. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. À tout à l'heure. Salam alaikum.